اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحسن بنا الأخلاق وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها المشاق وتملأ منها الآفاق وعلى آله وصحبه وسلم صلاة دائمة من يوم خلقت الدنيا إلى يوم التلاقي. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي ألا تنوكا ألا بركدا ككيسي نما دل الله تعالى في ألا كوكيد دنفونا صهرمانكا أني أصد نيسان مو أنا كصحابة نمو أني جون من فن يسندا أسندا نولا نبارا نمان كلي ألا kaneni aw fara o jamakulu sanuman kan. Ciba sanu a ka cideya sarati dɔwɛrɛ a somɔgɔ sanu kanu gɛlɛn kɔ ka sanga ni o de ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru a bolofaraba min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ Bobo Kolma sigida kɔnɔna na. O ye nisɔndiya ani alabarikada kɛnɛ sigi ka sanga ni Seyidatu Nisail Alamina bangeli Fatima Zahra alayha salam at-tahira an-naqiya ka bɛn marisi kalo ma san 2022 kɛnɛ in kɔnɔna na an ka maabaw bɔra k'u ka nimisi wasa n'u ka nisɔndiya yira an na. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Hali bi an bɛ fɔlɔ ka muso ninnu le fo. An b'o fo ka cɛsiri la. An bɛ nabaga bɛɛ fo ka Ansaru ɲɛmɔgɔ n'a kɔmɔgɔ bɛɛ fo ka an karamɔgɔ yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn. Ale min ni sira ni yira an na an y'a minɛ ka baara kɛ. An b'a fo a ka cɛsiri la. Hali bi an b'a fo dunya ani lahara a bɛ fɛn min ɲinina Ala k'a nɔgɔya ye. Dunya ani lahara a bɛ fɛn min ɲinina Ala k'a nɔgɔya ye. Hali bi Ala ka Ansaru kɔrɔta. Ansaru kanubagaw Ala k'o kɔrɔta. Ala ka silamɛya tiɲɛ yɛrɛ yira an na an ka se k'a sira ta. O yɔrɔ kama an bɛ kɔfɛmɔgɔw bɛɛ fo. Dɔw bɔra an ka duguw la ka na hali bi an ka foli bɛ o ye. Nunakaw bɛ yan, Lafiyarakanw bɛ yan, Kɔgɔɛ bɛ yan, Kwɛrɛ Siradugu bɛ yan, Kwɛrɛ Kundugu fanfɛ yɛrɛ mɔgɔ bɛ yan, Dangunanikaw bɛ yan. O yɔrɔ kama an da ma se ni o min ma hali bi an dusukun taani lo ye. Hali bi an b'o fo. An b'an ka karamɔgɔ fo min bɛna wajuli kɛ Tayiru Sabadogo ko an ka fori b'a ye. An b'an ka Ansaru perezidan bɛɛ fo ka taa sanfɛ fo dugu ma. Kuma ma nɔgɔ an ma. A bɛ hakɛ to. O kɔfɛ ne ye folikan ye ka bɔ kalanyɔrɔ la n'o ye Madarasatul Sahada ye kunnandiya kalanyɔrɔ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo minnu bɔra yɔrɔ surunna ani yɔrɔ janna u natɔ fɛn m'u sɔrɔ u segitɔ fɛn ka n'u sɔrɔ minnu y'u sen ta ka na an ka ko fitinin bonya an bolo k'a kɛ koba ye an b'u fo sijan ani kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'u kalifa an n'u la Ala k'a n'u bolo minɛ Ala k'a n'u fanga se Ala ta'ala ka diinɛ kɔrɔ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnin kɔfɛ an b'an karamɔgɔw fo n'o ye karamɔgɔ minnu bilani bɛ an ɲɛfɛ n'u baara ka Ala ka diinɛ jira an na waasa an ka se ka bɔda sɔrɔ Ala bolo an b'u fo Ala ka dɔ fara u ka cɛsiri kan Ala ka lɔnniya n'u sabati Ala k'u fanga se an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ n'o de ye a Sheikh Serif Usman Madan Haidara ye a y'a ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an k'a kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala k'a fanga se Ala ka diinɛ kɔrɔ Ala ka juguw dɛsɛ ra Ala kana jugu banna ra Ala kana jugu sɛnɛ ra Ala k'a n'a dɛmɛ tiɲɛ kan o tɛmɛnin kɔfɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san caman yira an na san min tɛ ɲinɛ ye Ala k'o jira an na an ka se ka nin fɛti nin kɛ ka tɛmɛ nin kan Ala ka barika don an siw ra Ala ka barika don an ka limaniyaw ra. An b'a ɲini Ala ta'ala fɛ k'a ka nɛɛma n'a ka barika Ala k'a jide alakira a n'a somɔgɔ sanumaw bɛɛ lajɛlen la. O la an bɛ kɔn ka mɔgɔ min kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ sigi an b'o fo danti foli min na an bɛ musow fo an bɛ cɛw fo kɛrɛnkɛrɛnya ma an bɛ an ka jamiyatu fo min ye jamiyatul Ansarudin an ka foli b'a ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la. O la an bɛ dugawu k'a ye k'a daminɛ sirifikɛ la fo ka se wudu karamɔgɔw la fo ka se samatu Sheikh Muhammad Adam Drame hafizahullah samatu Sheikh Tahir Sawadogo an b'o bɛɛ lajɛlen fo ani karamɔgɔw tɔ bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo a bɛ baara min la a k'a dɔn alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
kabo imam Jafar Sadiq alayhi salam. Imam Jafar alayhi salam ako ahyo amrana, ako rahimallahu man ahya amrana. Imam Jafar Sadiq alayhi salam ala kiraka sumo sanma dodo, ala kiraka me imam dodi ako aya anu ka ko nyanmaya, aya nga ko nyanmaya ko ala talaka hine na ala talaka baraka abim maye mamu ya ahlu baytu ka ko nyanmaya wala ahlu baytu ko tlonkote aya kesiri mo bi ñongon dane ahlu baytu ka ko di parce que ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ako inni tarikum fikum sakalain in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan kitab Allah wa itrata ahli albayt ala kira ko abistaka fengirma flato an salaman bolo na yo mine ka baraka na yake ka do anti filfo fo argine konnana afala ye qur'ana badi aflana ye ahli bayto di ala kira sumo sanmo anko mine ka baraka no ye o yam la sramina anga sabatula anka do ambita do argine konnana wala ambi kenen mina mi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha anka do musobado muso akanga Fatimatu Zahra ka ket balende Fatimatu Zahra jogot mi togajmana atu ya fruke la dun togajmana muso ay Fatimatu Zahra jogota na ye Fatimatu Zahra jogota lukonnawna ben kanu bi sabatu lukonnawna lo horma mi bi Fatimatu Zahra la ana mamadewna mi ye serfu ye amanga serfu ke fo malla samatu Sayyid Usman Madan Haidara hafizahullah ami duoka yesu anitle abi bara mina dogonti masila abi ka serfu ko yanga janko hero kana den konnana janko hero kana jamno konnana ami duoka yi si jambar kama an laman ku malaka no bayanayi wala ambi duoka aka ko bela jeli alaka baraka do kola jamiyatul ansordin amba fo ambi duoka yi alaka baraka do ka jamiyala wala ambinaye bi ambinaye sini fansa ya don an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la an nana hɛrɛ la ala k'an bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la ayiwa ni ala ka ɲɛ kuma tɛ anw fɛ sabu yamaruya lo an ka bɔ ka kumakɛlaw fo ka waleɲuman de don sinon kuma tɛ anw bolo yɔrɔ in na nin ye n dɔgɔkɛ a n'an ka président min ye Ahmad Sabadugo n'a dankan Soyiba Tɛnɛrɛbego nin ye olu ka jɔyɔrɔ de mais u ko an ka bɔ ka o wasa n'ala k'a diɲɛ ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'an bɛɛ wasa kɛnɛ wasara ala k'an bɛɛ wasa ayiwa donc kuma fila tɛ yen u ko an ka jama fo dan tɛ foli min na maa o maa min y'a sinsin yan cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔ kan ka ɲini Alahu Taala fɛ ala min ye yɔrɔ naani nɔgɔya an ye ala ka kɔsegin nɔgɔya an ye ko mɔgɔ o mɔgɔ min bɔra ka kuma bɛɛ ka kuma ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnya ma minnu bɔra an balimamuso fila min bɔra ka dasu kala an b'u fo ka waleɲuman dɔn k'u encourager u k'a dɔn u karamɔgɔ ye min don o nin da ni min b'u dusu la k'a bɔ k'a fɔ jama ka kuma a ma nɔgɔn min b'u kɔnɔ k'a fɔ min b'u nin na k'a lakali jama yelen tuma dɔ a ma nɔgɔn bɛɛ ma donc k'a lɔn k'u ka baara ɲɛna kosɛbɛ hali bi ala k'o nɛ sabati an ka karamɔgɔba min ka ɲi ka an bilasira su in na ala k'a nɛ sabati a mɛn ni tulo ɲuman ala k'o d'aw ma ka taa ka baara kɛ n'a ye ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ sanumanba in a wajulikɛla kun ye an karamɔgɔ a Sheikh Tahiru Sabadugu ni ale Jamiyatu Ansar Dinil Islami kulu kɔnɔ Wuduhul Islam lasilikɛla ŋana minnu bɛ Jamiyatu Ansar Dinil Islami kulu kɔnɔ o cɛba don min sigiyɔrɔ bɛlen bɛ Burkina Faso jamana ma a bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ an ɲɛ sigi yɛrɛ kunna Fatimatu Zahra alayha salam a jogobaw la ani a yɛrɛ ka ɲɛnamaya tɛmɛ cogo min na anw bɛ se k'a ta k'an yɛrɛ nafa n'a ye ka kisi ani kunnaja sɔrɔ lahara jɔdo an ka jɛ an ka karamɔgɔ Sabadugu ka lasilikanw lasa ɲɔgɔn fɛ kɛnɛ in kɔnɔna na a sigira ala ka o hɛrɛ la labako ɲuman ala ka d'an ma an bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔ ɲuman ye a n'a ɲɛjɔ yɔrɔ an karamɔgɔ ale min kɛra sobe k'an bila ni kɛnɛba in kan karamɔgɔ min kɛra hinɛtigi ye ka kɛ makare tigi ye ka kɛ sabari tigi ye
karamɔgɔ min ala kɛra jigi fa karamɔgɔ min silamɛya segi a minɛn kɔnɔ tuma min na n'a bɔra a minɛn na karamɔgɔ min baya lakunu tuma min na ni baya kun sara karamɔgɔ min kɛra falatɔw jigi ye karamɔgɔ min kɛra miskinaw jigi ye n'o ye an karamɔgɔ ye Nurul Anwar Khutubul Zaman Muhyil Baya Asiri Serif Usman Madan Haidara ala ka nafa n'a baraka ye karamɔgɔ ka foli kɔ an bɛ k'i mɔgɔ bɛɛ fo an bɛ k'i minɛ yan ka bɛn le 22 ma 3e mois 2022 k'i tɔgɔ ye Bolibana ni ma fili tɔgɔ la an b'o de la bi su in na an y'a ɲini ala fɛ an sigɛrɛ hɛrɛ ka wolo hɛrɛ la ka k'i karamɔgɔ bɛɛ fo ka k'i alimami bɛɛ fo association mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan ka foli d'a bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnya ma jamiyatu ansar muso kalandenw a fɔ o fɛn bɔra yɔrɔ yɔrɔ ka na yan sɛgɛrɛ an ka foli b'a bɛɛ ye ani kalanyɔrɔ yɛrɛ madrasatu saada kunɔjiya kalanso an b'a a kalanden musow an b'a bɛɛ fo ala k'a n'o sara ala k'a n'o ka hamina ko ala k'a dilan Fatumatu Zahara baraka kosɔn ya rabbi an ka laɲiniw ala k'a dafa ka tila k'an ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo n'o ye an ka belebele ye cɛ min ni ala y'a sɔn dɔɔnin na dɔɔnin hakikara ko ni barigon fɔla barigon lakolon o le makan ka ca nka barigon min ni tulu fala la a bɛ tɛmɛ i ti bɔ a kalama Ustaz Dawudu Konate ale ye barigon le min tulu fala tɛtɛtɛ a bɛ tɛmɛ i kɔrɔ mankan ti bɔ nka kana gosara ani gosara de bɛ malo an bɛ dugawu k'a ye sijani kɛnɛ ala ka danna ma ala k'a n'a laban ɲɛ an b'an ka parrain fo an b'an ka parrain fo n'o ye Konate Basiru an b'a fo k'a ni kunnadiya ni kɛnɛ na ɲɔgɔnna ni ala m'i kanu wallahi ala t'i sɔn i bɛ k'a den fa ye surtout kira somɔgɔ ko o bonya k'a sɔn ka taga na d'i ma i fana jɛna sɔnna k'a minɛ wallahi a b'a yira ko ala ma ko b'i la le Basiru ala ka n'i sara k'an ka Kolma section a ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ ka yan Amadu Sɔwadogo ka fara a ka danga Suyebu kan ani an fakɛ n'an kɔrɔkɛ Ustaz Mande ninnu bɛɛ bɛ kɛnɛ ka yan an bɛ foli di Kolma section ordinateur sécurité k'a bɛɛ fo ala k'a bɛɛ sara an ka sigi ala ma ka ala yafa dare m'a fɔ an ka dan dɔrɔn astagfirullah an kan t'o ma dɛ an ka nimisa an ye walejugu min kɛ ka tɛmɛ a nimisa ka an minɛ an ka tɔɔrɔ n'a ye ka ala yafa dili ka tila k'a fɔ ala ye an tɛna dɔ wɛrɛ kɛ tuguni hɛkɛ mun n'an y'a ta n'an y'a tiɲɛ an k'a dafa i muso tuɲɛnen b'i bolo a ka hɛkɛ d'a ma faama i kɛn bɛ ka dɔ minɛ ka don kaso ra sabu se b'i ye fanga b'i bolo a libéré ka bɔ kaso ra sabu e yɛrɛ y'a dɔn k'i y'a tɔɲɔ wallahi n'an sigira ka bɔ an ka walejugu ra ka ala yafa dare a ka cara ala bɛna ka hinɛ sanji ala b'a jigin an kan ala k'o k'an ye munna ala ko an ko ten ala de ko inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ala ko ne ti sɔn fiyewu k'a to cogoya dɔ a ka jamana na a bɛ hɛrɛ la a lafiyalen don kɛlɛ tɛ yen mankan tɛ yen ka tila ka na balaw bila a ka jamana kɔnɔ ka ne ala yɛrɛ sigilen to yen ne t'o kɛ jamana si ra f'a k'a sɔrɔ aw jamanadenw yɛrɛ fana yɛlɛmana ka sira dɔ ta aw jamanadenw ni aw sansera ka sira jugu ta ne ala bɛ fitina ni balaw bila a ka jamana na ala ka janata mun deli ka ca a bɛɛ tɛ mɛlɛ jibiri bɛ pɛrɛn dugukolo bɛ ci a bɛɛ tɛ tasuma bɛ jigin an kan ye a bɛɛ tɛ dugukolo bɛ yɛlɛma ye ala ka janata dɔ le ye i aw yɛrɛ dɔ ka wuli a dɔ kama k'a minɛ k'a kan tigɛ hali a tɛ hinɛ ala ka balaw dɔ le ye aw yɛrɛ dɔ ka wuli dɔ kama k'a muso minɛ walima ka den minɛ k'a kan tigɛ walima ka tasuma dun i ka siman na anw yɛrɛ k'o kɛ an ɲɔgɔnna na anw yɛrɛ kama ala ka balaw dɔ don nka n'an seginna kɔ a ka cara wulibaga ye ala ye an ka jamana ninnu ala k'a bɛɛ lafiya labanko ɲuman o tuma na ala k'a d'an ma n badenw o tɛmɛnen kɔ an bɛ belebele min ka kɛnɛ kan n'o ye Fatumatu Zahara ye
kalanyɔrɔ yɛrɛ tɔgɔra ani kalanyɔrɔ yɛrɛ ka anniversaire ala baraka la o min taara ka fara sherifu muso in ka bangani kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka nafa n'a baraka ye foyi t'i ɲɛ n'i kɛra somɔgɔ ko tɛ an karamɔgɔ bɔra ka fɔ yan n'i kɛra somɔgɔ tɛ minɛyɔrɔ ta an na an b'a Fatumata i se ye min ye i b'o de fɔ a la i tɛ se k'a bɛɛ fɔ ka ban o lo Fatuma an ba Fatumata ala y'a wasa ni suran kɛrɛkɛrɛnni ye o ye suran ɲuman ye ala ko inna a'tainaka al-kawsara fasolli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar ala kira ka denw ala k'i den fatuli jarabi laka den cɛ min mana wuli u bɛ fatu den cɛ min mana u bɛ fatu k'a furu ko ko kɛra k'i kɔtigɛra dɛ e mana denw de sɔrɔ bi taa lahara e mana denw de sɔrɔ bi fatu jɔn min e tiɲɛ ta ala sɔrɔla k'a fɔ kira ma inna a'tainaka al-kawsara Muhammad ne ye Fatumata di e ma al-kawsara karamɔgɔ bɛ kɔrɔ caman fɔ a la dɔw ko kɔ dɔ la bɛ araginɛ kɔnɔ o tɔgɔ de ye al-kawsara dɔw yɛrɛ ko al-kawsara tɛ dɔwɛrɛ ye ko kira mantow bɛna caya dɔw ko al-kawsara tɛ dɔwɛrɛ ye ko ala yɛrɛ ye bonya ala ko ale ye bonya caman de k'a ye dɔw ko al-kawsara tɛ dɔwɛrɛ ye ko ala yɛrɛ ye bɔnna yɛrɛ caman k'a ye mais min ye wulibali ye suran jigikun ye min ye ka kira wasa k'a yira ko ala kira kɔ ma tigɛ n'a jigikun kɛra o ye ala fana sɔnna an b'a Fatumatu Zahra ale de kɛra sababu ye ka kira ka bɔnna ninnu olu sabati ala ka dugukolo kan an tɛ al-kawsara bila foyi kan n'an b'a Fatumata tɛ ala ka nafa n'a baraka ye ala ka nafa n'a baraka ye ala ko kira ma fasolli li rabbika wanhar seli tigi ala ye i k'i ka ɲɔgɔmɛ kan sɔgɔ i ka sarakaw bɔ inna shani'aka huwal abtar e jugule kɔ tigɛra n'o tɛ e kɔ ma tigɛ yala est ce que ala kira kɔ tigɛra wa dɔw bɛ sigi ni asiriya ye ko sherifu foyi tɛ yen tuguni ko ala kira somɔgɔ k'a bɛɛ sara an karamɔgɔ sabali n'ala ye jamu kɛ zɛribo ye kana dimi dɛ kana ta ko e ye zɛribo ye ma serifuya sɔrɔ samɔgɔ cɛ e bɛ dimi o kama ko serifu bɛɛ sara sabali ala ko kira kɔ t'i ban inna a'tainaka al-kawsara ala ko ala kira kɔ ko banta tɛ zuruya caman de ko de bɛna bɔ a la mais an b'a ala fo ka ala barakala ala min sɔnna ka an sɔn ni serifu ye min ye serifuya mɔnɛ bɔ an na mɔgɔ bɛ kɛ serifu ye a tɛ wajulu kɛ a bɛna jigin a kan a bɛ yɔrɔ yala k'a d'a ma a bɛ taa cadeau k'a ye serifu tɛ saraka minɛ a bɛ taa cadeau d'a ma ka taa bonya ka taa te wuli ka d'a ma ka saga faga ye ka dugawu yala ye o bɛ kɛ a bɛ baraka ni dugawu sɔrɔ mais serifu min y'a cɛsiri k'a ka samara bɔ k'a cɛsiri ko fo ale ka nin diinɛ in bila a minɛn kɔnɔ a mɔgɔ cɛ nana n'a ye cogo min na serifu cɛ min sera k'o kɛ ka mɔnɛ bɔ an na ka mɔnɛ bɔ diɲɛ bɛɛ la kuranna aya min kun fɔ cogo n'a gɛlɛyara hali an kun t'a lɔn ala bɛ fɛ ka min fɔ ka se ka ala yɛrɛ ka kumakan kɔrɔ fɔ an ye an y'a faamu yɛrɛ yɛrɛ la ka tila ka ala kira sallallahu alaihi wasallam nkalon min dara ala kira la ka fabriquer k'a kɛ ala kira ka kumakan ye ka sɔrɔ ala kira m'a fɔ ala ye serifu min d'a ma a sera k'o tɛntɛn ka mɔnɛ bɔ silamɛya ra n'o ye Basita den ye Asid Serif Usman Madan Haidara ala ka n'a sara ala ka n'a sara o lo karamɔgɔ ko k'ale ti ne ko serifu n'a digirira n'a ye jɛ kana ale wele ko serifu k'i k'ale wele ko Usman k'a tɛ foyi tiɲɛ Serif Usman Madan Haidara ale ma nɔrɔ ka bonya na k'ale ye serifu ye k'ala ka sinɔgɔ mɔgɔ kana bonya ka baraka yala ale y'a cɛ le siri ko silamɛya in ko fɔ ale k'a bila place ra silamɛya tun b'an bolo cogo min na ni karamɔgɔ kun man na jahanamaden tun bɛ caya dɛ bilahi ni Serif Usman Madan Haidara kun man na jahanamaden tun bɛ caya parce que wajulu modèle min kun kɛ a ye mɔgɔw halaki ko a ye seli n'a selila ka ban ko a banna
n'a ye ja suyɛni kɛ n'a ye ja jɛnɛya kɛ n'a ye ja mɔgɔ faga ni bɛ seli ka ban a banna dɔ wɛrɛ tɛ yen Serifu Sɔnbɛlani Hayidara a nana sɔrɔ nin de bɛ yen nin de donna kunkolow la bɛɛ sigini bɛ nin de o kama seli bɛ sen na jɛnɛya bɛ sen na seli bɛ sen na mɔgɔ faga bɛ sen na seli bɛ sen na ribadumu bɛ sen na seli bɛ sen na dabalijugu bɛ sen na seli bɛ sen na tɔɲɔni bɛ sen na karamɔgɔ ko n'an tɔɔrɔ in na k'an tɛ Ala sɔrɔ dɛ ko an ka sigi ka na Ala ma ko kana dan seli ma selifin tɛ ŋa fin komi alikaba ni muso tɔɲɔni b'i bolo n'i ka paranti ka hakɛ i kɛlen bɛ k'a tiɲɛ n'i kɛlen bɛ ka i sigiɲɔgɔn tɔɲɔ n'i kɛlen bɛ ka haramu dun k'i kɔnɔbara fa n'i kɛlen bɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ jɛnɛya kɔnɔ Serifu Sɔnbɛlani Hayidara ko n'i tora nin na ka sa k'i kana yɛrɛ sɛgɛ hali alikaba bɛnnen kɛ bɛ taa jahanama oui Ala ka kuma lo ale y'a fɔ innal munafiqina fi darkil asfali minan nar Ala ko ten a ko munafiku n b'o don fo jahanama jukɔrɔla jahanama na tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ni karamɔgɔ y'a sɔrɔ nin lo ɲɛnamaya kun kɛra nin le o juguya n'o tɔɔrɔ le tun bɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ ma fo ka na se yɔrɔ min na bi fo dɔw bɛ taa se ha ko Hayidara ko a tɛ seli lahara bɛna gan dɛ Ala ka laban ye a y'a jogo ɲɛ kira ciku nin de kira y'o de fɔ innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq Ala kira ko ne cikun dɔ wɛrɛ tɛ kana jogobaw de dafa mais an ye jogo bila ka seli ta jogo tiɲɛna fo ka se niveau ra i bɛ se yɔrɔ la e yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ ko ne ye silamɛ ye Ala ni jogo tiɲɛ kojugu silamɛw de b'a fɔ bi selibagaw de b'a fɔ bi ko ne bɛ Ala daari n ka voisin ka kɛ chrétien ko a ka di ne ye ni silamɛ ye bilahi selibagaw de bɛ nin fɔ ko ale ka Ala daari n'ale bɛna taa lu sɔrɔ ou ale bɛna taa yɛlɛma bon dɔ kɔnɔ ko Ala k'ale voisin dɔ kɛ chrétien ye ko n'i ka voisin kɛra chrétien ye a tɛ se i ma mankan tɛ yen foyi tɛ yen mais ko n'i ka voisin kɛra silamɛ ye k'i baara sɔrɔ ouais kuma fɔ cogo de tiɲɛna n'o tɛ n'i ka voisin kɛra selibaga de ye selibaga ni silamɛ tɛ kelen dɛ selibaga ni silamɛ tɛ kelen ye mɔgɔ bɛ seli mais kafiri don wallahi mɔgɔ bɛ seli mais kafiri don hakili ɲuman Ala ka d'an ma n delila ka nin lakare ne ka karamɔgɔ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen a ye kalan kɛ Madina a bɛna ne fa mi baro kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko Serifu Sɔnbɛlani Hayidara ko karamɔgɔ don ko a ka waju ninnu nafaba de b'a la mais ko yɔrɔ kelen min kɛra a ka erreur ye ko seli tɛ silamɛ ye ko yɔrɔ de man ɲɛ ne ko n bɛ essayer k'a fɔ ko non ko ne bɛ se ka aya jumɛn fɔ ale ye kuranɛ na ale tɛ min kɔrɔ la hadisa jumɛn bɛ n bɛ se ka min fɔ ale ma min ye a ka wajulu bɛɛ kɔni ɲɛna mais yɛrɛ la seli tɛ silamɛya ye ko yɔrɔ dɔ kɛra erreur ye kuma ma to ne ka kuma an tora ten an bɛ yen lon dɔ ne sigini bɛ lu kɔnɔ a bɔra dugu kɔnɔ ka na a sera ludara a ko manili far ne ko bi ta ye ko dɔ ye dɛ ne ko Ala n ko bisimila a nana ko ne ni Ala ko Hayidara ye wulibali de ye n ko cogo di n k'a kɛra cogo di a ko wallahi ko seli tɛ silamɛya ye ne ko i y'o lɔn cogo di a ye yɔrɔ dɔ fɔ Buwaya a ye kin tɔgɔ fɔ ko ale taara ka taa seli fitiri ka lɔ ka wajulu kɛ wajulu kɛra ka ban ale yɛrɛ ɲa le y'a ye misiritigi ye wari bɔ k'a di munjini ma k'a k'a da ale ma olu ye safo seli ale bi cɛ kɔnɔna nafila selila ale bi cɛ kɔnɔna ale bɔra ka lɔ misiri dara ka cɛ kɔnɔ ka dɛsɛ ɲan dɔɔni ale n'a don kuuru kɔnɔ gardien ko munjini taara a ko ne n'Ala seli tɛ silamɛya ye ale ka wari taara don min na a y'a lɔn ko jaa seli tɛ silamɛya ye a kɔrɔ bɛ le nin Hayidara m'a fɔ maa si kana seli wallahi cɛ min ma seli janfa cɛ min ma silamɛya janfa ka seli di a di ko ɲuman na an karamɔgɔ don karamɔgɔ tɔw y'an nɛgɛ parce que u k'a ma ko an ka seli k'a bɛna na ɲɛ ko hali bi jɛnɛya kɛ hali bi suyɛni kɛ hali bi mɔgɔ faga ko ni bi seli ka ban k'a bɛna na ɲɛ ale ko ale t'a nɛgɛ dɛ n'an ye nin jogo juguya ni ta ka fara an ka seli kan kan t'a la sɔrɔ Hayidara ka kɛlɛ bɛɛ filɛ nka a bɛ jogo de bi in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum
ala ka don ani jugu cɛ silamɛya tiɲɛ min ala k'an bila a kan labanko ɲuman ala ka d'an ma ala kira kɔ ma tigɛ Sirifu Somadan Haidara a nana ka na ala kira kɔ wasa Sirifu cɛ yɛrɛ de kɛra sababu ye mɔgɔ caman bɔra Sirifu kalama dɛ dɔw yɛrɛ kun t'a lɔn Sirifu ye mun fɛn de ye dɔw yɛrɛ kun t'a lɔn Haidara i t'a lɔn fɛn min don fɛn kelen min don i t'a lɔn Sirifu Somadan Haidara ka cɛsiri o de y'a kɛ maa caman bɔra Sirifu kalama k'a lɔn ko Asani ni Useni tɔɔrɔ min y'o sɔrɔ kira somɔgɔw tɔɔrɔ min y'o sɔrɔ o ɲɛnamayara cogo min na a n'o bɔra Maka cogo min na o bɔra Madina cogo min na cɛ min sera k'a to diɲɛ bɔra kalama an fɛ farafinna yan Sirifu Somadan Haidara don ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a sara sijani kɛnɛ ala ka danna ma a jugu duguni na bangane ala ka don n'a cɛ ala ko ina a'tayna kal kawsara ko mɔgɔ ne ye kɔ caman d'i ma an bɛ Haidara ko la dɔ ko an b'a kɔnɔ ni bi tɛ sini lo ni bi tɛ sini lo n'an ma malo an bɛna ye a bɛna kɛ cogo min na dɔɔni waaye hali bele karawakɛ ala ka diɲɛ lolo da dɔ le bɛ farala kan an ka mu sɔmɔra dɔrɔn belebele dɔ tilara ka bange tuguni n'o ye fa Haidara ye ala ka hinara ala ka yafa ma an ka bi balamuna tuguni Cheikh Ahmad Tidiane wulila an ka bi balamuna tuguni Sherifu Ibrahim ale fana wulila nɔrɔ tigi kabako tigi ne ye nin fɔ n ko Sherifu cɛ in fɛn dɔ b'a la a ka bon kojugu karamɔgɔ ka ko daminɛ kun bɛ cogo min na nin o ko in de tuguni bɛ Sherifu Ibrahim kɔ n'an ko Iba Sirifu Somadan Haidara a ka ko daminɛ n'a kumana dɔrɔn problème don n'a ko n ko a ma min fɔ o b'a k'ale ye ka kɛ mankan ye woya n'o n'a kun n'o tiɲɛna b'o bila ka dɔ wɛrɛ ta olu tuguni bɛ Sirifu Iba fana kɔ ala ka nafa n'a baraka ye laban ko ɲuman ala ka d'an ma ala ko inna sha'naka huwal abtar Muhamadu e jugu olu de kɔ tigɛra i ka batu kɛ tɛmɛ i ka saraka fɛ i ka ala ɲini i jugu ne ala y'olu kɔ tigɛ Sirifu Somadan Haidara kɔ a jugu ala y'a bɛɛ kɔ tigɛ ka t'o masa fɔlɔ parce que dɔw taara Haidara juguya ma ka se ka wajulu ɲɛnama yɛrɛ k'a gɛlɛyara n'o ko wajulu kɛ ka na jogora tuma o tuma o b'a tourner ka bɔ jogora ka taa n'a ye fan wɛrɛ ni karamɔgɔ dɔ ka wajulu lamɛn a tora wajulu la olu a bamara k'ale bɛ jogo fɔ a nata yɛrɛ sɔrɔ jɛnɛya ra ko jɛnɛya man ɲi ko mɛ mɔgɔ furunu yɛrɛ le bɛ jɛnɛya kɛ mɛ jɛnɛya an tɛ se k'a to yen fo n'ala yɛrɛ le y'a nin karaba ala ale bolo a bɛ kɛ nka Haidara ka kuma de gosi quoi a ko jɛnɛya man ɲi a y'a ye kuma de bɛ kɛra Haidara ka kuma ye a yɛlɛmana tuguni ko mɛ jɛnɛya yɛrɛ an tɛ se k'a to yen fo n'ala y'an nin karaba donc an donnen ni bala o nin yɔrɔ ɲuman nin mana don mɔgɔw kunkolo la a bɛ ɲɛ cogo di ala ka laban ɲɛ ala k'an sɔgɔ diinɛ tiɲɛ ma Sirifu Somadan Haidara an b'a fo ala kɛra kɔ cayara an nafara n'a ye wagati cogo kama an bɛ teliya an bɛ sigi min na n'o ye an b'a Fatumata Zahara o ka anniversaire ye an b'a Fatumata jogo min kun b'a la an y'a kanu ka dɔɔni fɔ a la ni wagati m'an tigɛ ta ni heure sera a b'an signaler an bɛ don baara kɔnɔ wagati yɛrɛ cogo kama naam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمي تغنيني شتي الله تعالى فيك وشيطانا تورما بسم الله الرحمن الرحيم أي كلام دمني على توي على ميكو دمني على ميكو لبا والله اللهم صل على محمد وعلى آل أهل بيت الأدهار أمي كشني نماني على في كدي على كراكا سمو سلمو على كان نفانو بركاي آمين ولادة فاطمة Zahra alayha salam ako amba Fatima ta ka bangani ya rabbi ala ka kishibaka nam an Khadijat alayha salam ako ni minena ka bo amba Khadijatuma ala ka kishibaka qalat ako lamma hamalat bi Fatimati hamlan khafifan ako tumamina ale lasrila amba Fatima ta lasri kula lasri mi nama kɛ dugu ye ale ma kɔnɔbara la
ni muso lasirilen don doni de b'a kɔnɔ a ka gili a bɛ bana a bɛ fɔɔnɔ a bɛ tɔɔrɔ mɔndɛli bɛɛ sɔrɔ ko ale kɛlen bɛ ka an ba Fatima ta doni ta nka a kun t'a lɔn ko doni kun b'ale kɔnɔ tellement kɔnɔ in kun ka nɔgɔ kojugu naam وكانت تحدثني في بطني Khadijatu ko an ba Fatima ta Zahara a kun bɛ baro kɛ ni ale ye ka to a bɛ o tuma na a Khadijatu kɔnɔ den b'a ba kɔnɔ nka a bɛ baro kɛ n'a ba ye kana kabakoyara dɛ fɛn ka nɔgɔ Ala ma min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan naam فلما قربت ولادتها دخل علي 4 نسوة عليهن Khadijatu ko tuma min na an ba Fatima ta Zahara tuma min na a bange tuma sera a ko musoba 4 donna ale ka so kɔnɔ من الجمال والنور ما لا يوصف فيه a ko cɛɲumanya ani nɔrɔ dafalen b'o la da tɛ se k'o ka nɔrɔ hakɛ a n'o ka cɛɲɛ lakali ka se a dan na naam فقالت إحداهن أنا أمك هواء a ko muso kelen ko ale ma a ko ne de y'i ba ye Khadijatu n'o ye Hawawu ye n'o ye an ba Hawawu ye naam وقالت لي أخرى أنا آسيا بنت مزاحم a ko filanan ko ale ma a ko ne de ye Asiyatu ye naam وقالت لي أخرى أنا آسيا بنت مزاحم أنت من أيوه واصل وقالت الأخرى أنا أم الكلثوم أخت موسى a ko kelen ko a ma a ko ne de ye Umul Kulsum ye min ye Musa balimamuso ye a ko ye ne ye naam وقالت أخرى أنا مريم بنت عمران أم عيسى a ko naaninan ko ne de ye Mariyama ye n'o ye Imrana denmuso ye جئنا لنولي من أمرك ما تلا النساء a ko anw nana ka na i bere k'i tare i kɛlen bɛ ka na ni musow diɲɛ bɛɛ musow ka kuntigi ye i kɛlen bɛ k'o min lasiri n'i nana ka na bange Ala y'a musobaw bila ka na e Khadijatu tare ka na muso barikama in kunbɛn yɔrɔ la naam فولدت فاطمة فوقعت على الأرض ساجدة رافعة أصبعها a ko Khadijatu ko ale ye Fatima ta bange yɔrɔ min na a bangetɔ a n'a ten ka taa sujutura a bolokumanden wulini bi sanfɛ ko a bɛɛ kɛra kelen ye Ala k'a nafa ni Fatimatu barika naam أخبار مكارم الأخلاق سيدة الزهراء عليها السلام kitabutigi ko a bɛna dɔɔnin fɔ ye ni musoba in ka jogo la naam لقد تربت أمنا سيدة الفاطمة في بيت النبوة على كمال الأخلاق a ko i ka dɔn Fatimata a lamɔna nabiɲumanso kɔnɔ ni jogoba ye ni ladabu ɲuman ye nabiɲumanso kɔnɔ ko Fatimata wulila ni lamɔko ɲuman ye kira ka so nabiɲumanya kiraya o bɛ lamɔ kɛ cogo min na ko a lamɔna o de kɔnɔ ka wuli naam فكانت رضي الله عنها أصدق الناس بعد سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام akika lon Fatimatu Zahara Ala ku y'a kɛ tiɲɛtigi do kun tiɲɛ kun ka d'a ye a bɛ tiɲɛ fɔ Ala kira kɔfɛ ko danfɛn tɛ yen min kun bɛ se ka tiɲɛ fɔ ka se ba Fatimatu Zahara ma Ala ka nafa n'a barika ye n balimamuso i yɛrɛ ka tiɲɛ fɔ kana nkalon tigɛ an ka m'an ba Fatimata ka anniversaire de kɛra tiɲɛ do jogo min kun b'ara ladege n'a ye o de b'an ba Fatimata nisɔndiya muso kɛ tiɲɛ fɔla ye a gɛlɛyara cogo cogo kana to i cɛ k'a lɔn ko i nkalontigɛla ye muso ni cɛ y'a lɔn ko i nkalontigɛla ye i ka furu sigi bi gɛlɛya daniya dɔ bɛ yen muso ka ɲi ka to cɛ k'o sɔrɔ ni ele ye o daniya le b'a to a b'a gundo f'u ye o daniya le b'a to n'i fɛn fɔ a bɛ lara mais i da yɛlɛ o yɛlɛ a bɛ nkalon a bɛ cɛ tigɛ la muso kana nkalon tigɛ i y'a fɔ i ka cɛ ko ne bɛna taa denwoloyɔrɔ la i t'i yɛrɛ sɔrɔ sarafalaw moricɛ dɔ ka bon kɔnɔ a y'i kunbɛn fana sarafala k'i bɔra min a ye ko denwoloyɔrɔ la ko dɔ de ɲinɛ n'a ka jala ko an taara a ta yɔrɔ Ala b'a kalama dɛ kana nkalon tigɛ équipe télé jɔsi télé bɔra ka bɛn ka ci n'i cɛ nana fɔ a ye n ka cɛ télé binna ne de bolo kana nkalon tigɛ
a ka verre min cira i bolo ni cɛ nana a fɔ a ye verre cira ne bolo kana nkalon tigɛ mais an ka musow bi nkalon tigɛ f'i jigi bi tigɛ o dama tɛ dɛ a bɛ nkalon tigɛ fo ka tila ka taa den yɛrɛ don nkalon na ka den yɛrɛ don nkalon na cɛ o cɛ o la n'i bɛ fɛ ka muso den ɲɛnama sɔrɔ i bɛ kɔn ka muso ɲɛnama de yaala fɔlɔ jeune m'o fɔ a ye amu m'a ta fɔlɔ dɔw ta barilaw la a tɛ se ka ɲɛnabɔ fɔlɔ tuguni an bɛ dugawu k'o ye a ma mun sɔrɔ fɔlɔ n b'aw sɔmi n'i bɛ den ɲɛnama fɛ den ɲɛnama n'i b'a fɛ kɔn ka usine ɲɛnama don n'i bɛ den ɲɛnama fɛ kɔn ka muso ɲɛnama yaala muso ɲɛnama i b'a lɔn cogo di a bamuso filɛ a fakɛ filɛ o ka lu yɛrɛ filɛ o bɛ vira cogo min na ale yɛrɛ filɛ a bɛ vira cogo min na a ka dirike donta filɛ a taama ɲɔgɔnw filɛ i bɛna lɔn ni muso ɲuman lɔn ni muso ɲuman tɛ parce que mɔgɔ bi furu bi kɛ mɔgɔ tɛ nata den ɲɛnama na tuguni o de kɛra balaw ye fɔlɔ furu bi kɛ le nin muso in a bɔra nin lu in kɔnɔ a fa kun bɛ ten a ba kun bɛ ten o mɔmɔcɛ 10 na o kun bɛ ten dɔ bɛ taa muso furu nin kama mais an ta n'a ɲɛda cɛ ka ɲi ka ban dɔrɔn a banna hali ni bandi don bɛɛ b'a kuma fɛ ka dɛsɛ a b'a fɔ ko jarabi don k'ale tɛ se i bɛna na se a bɛna bɔ i ɲɛna o walahi hali a ti mɛn bɛɛ b'a fɔ nin t'i ka muso tata ye a man ɲi an b'a lɔn a man ɲi a fa man ɲi a ba man ɲi kan'a kɛ a b'a ko f'i ye ko fɔ ale mais i bɛna tila k'a ye parce que n'i ma muso ɲuman sɔrɔ ele ye silama ɲuman ye jogo ɲuman min era mun den yɛrɛ ka lamɔ yɛrɛ bi ba de bolo a basi caman ye ba ta ye e bɛ soli ka taa lɔgɔra jɔn de bɛ lu kɔnɔ muso ni denmisɛnninw de mais e bɔra baarakɛyɔrɔ ka na ka fani dulon muso de b'a fɔ den ye taa filɛ i fakɛ ka fani pɔsira ni warimisɛn min a bɔ ka na den min ta a bolo don fakɛ ka pɔsira ka warimisɛn bɔ ka na d'a ma ka na d'a bamuso ma bamuso b'a minɛ ka siri a ka tafe d'a la cɛ bɛ bɔ jikɔrɔ ka na a ka fani don ka na sigi ko ne ka wari a bɔnna k'o sira kan ne yɛrɛ m'a lɔn muso b'a fɔ n'o i tɛ a calculer ka ɲɛ kɔni i ma san dɔ kɛ sira kan dɛ den siginin bɛɛ a bi filɛra i den dege mun na i y'a dege sonyɛni na i k'i bɛ tele jɔ sa ben n'a ka ci i y'i den sigi k'a fɔ a ye ko n'i fakɛ nana kana fɔ ko ne de y'a fɔ dɛ mais den y'a lɔn ko e lo fakɛ nana ko jɔn ye tele ci ne tɛ dɛ ne yɛrɛ bɛ gabuguda la o n b'a la ka mɛn dɔrɔn ko wababababa cɛ ko tele bila n'i ye yan a bɛ taa san 5 la e sigi ni sina ka mankan mɛn cɛ ko i bɛ taa sɔrɔ bɔn a bɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ nɛgɛ dɔ le yɔgɔyɔgɔra den ɲɛ b'ara a ba bɛ kɛ n ka nkalon tigɛ bɔn i den ta tiɲɛ cogo le ye nin a kana miiri ko a ye n den don école la non i den don école la maître b'i taa kalan 1+1 na a n'a seko damayira den yɛrɛ ka mɔgɔya lalagani muso a b'i bolo dɛ Fatumata Zahara mankutura ko tiɲɛ a kun bɛ tiɲɛ fɔ ko Ala kɛra kɔfɛ danfɛn mun tɛ sɔn tiɲɛ ma ka tiɲɛ fɔ ka se a ma muso kɛ tiɲɛfɔla ye i ka du kana ci kɛ tiɲɛfɔla ye i ka du kana ci ni den de lara den bɛ kɛ nkalontigɛla ye lon dɔ yɛrɛ bɛna taa den ci butigi la ka na den min na a bɛ taa sanni kɛ dɔrɔmɛ 5 bi d'a ma ko warimisɛn den b'a don biscuit ra ka ɲimi ka na fɔ ko ko warimisɛn tɛ yen i b'a fɔ ko nkalon don k'a bolo minɛ ka taa butigitigi fɛ butigitigi b'a fɔ ne ye 5 d'a ma dɛ a yɛlɛmana ka biscuit san yan i bɛ den minɛ ka don bon na ka da a muso mɔdɛli n'a ye den sɔrɔ k'a b'a bugɔ kabako lo mais e na ale bɛ nkalon min tigɛ ni cɛ ye e bugɔ ta a bɛ ɲɛ wa bon a filɛ e bɛ walijugu kɛ den k'a ye i b'i fɛ busan ka den bɔ walijugu ra
muso e ka ɲumanya n'i ka jogo ɲumanya o le bi e den ye mais e ka jogo juguya kɛ ka busa ni bere ta den kama ka den bugɔ ka fari bɛ halaki k'a ye mun kɛ k'a ye 5 suɲɛ k'a sɔrɔ e ye cɛ ka 2000 suɲɛ 5 ni 2000 jumɛn de ka jugu o kama a bɛ da tugu ka den minɛ ka don ka busa minɛ ko ne m'a fɔ i kana nkalon tigɛ wa i taara warimuso da mun ma n'o kɛra nkalon tigɛ wa den b'a ɲaden wagati ne bɛ den ladira n'a y'a ɲa wagati a étonnera de na e yɛrɛ b'a fɔ wa o le ma nkalon tigɛ baba ɲana yɔrɔ la wa e b'a ko ne kana nkalon tigɛ wa et puis min ladira bɛ ɲa wahara to kan filɛ kɛ a b'a ɲa waga a kabakoyara o e ye nkalon joli tigɛ ne ɲana muso kana nkalon tigɛ tiɲɛ fɔ wallahi n'i ka cɛ y'i lɔn tiɲɛfɔla ye i ka problème tɛ caya n'i y'a fɔ ne le ye nin kɛ a bantɔ lo mais n'a y'i lɔn nkalonfɔla ye nkalontigɛla ye i nkalon min tigɛ a bɛ lɔn den ka ko ka gɛlɛ wa lon dɔ n'a fakɛ la nin kɛnɛ ma den min bolila ka yɛlɛ kan fakɛ kɛlen bɛ ka biscuit ni bonbon san ka d'a ma a content kojugu bɛna la fakɛ kɔrɔ ka yɛrɛ kɛ a ko baba i b'a lɔn kɛ o na ka tele nin kɛ n'ale ka b'a jɔsi o a bɛnna ka cɛ a ko ne kana fɔ cɛ bɛ tigɛra cɛ bɛ tigɛra lon wɛrɛ ta hali n'i m'a kɛ i ko e tɛ cɛ tɛ lara a to cɛ ka layira ni cɛ layira la i bɛ lafiya i san 10 ma taa ka so ka t'i bamuso ni fakɛ filɛ juguya tɛ dɛ cɛ tigɛ nin bira le ni mɔgɔ tigɛra la ka ban ti layira ko foyi la tuma dɔ i bɛna papier yɛrɛ i ka cɛ la ko ne man kɛnɛ n ka ɲi ka fila san cɛ b'a négliger a bɛɛ tɛ juguya ye dɛ a caman na cɛ tigɛra i la le muso kana nkalon tigɛ ala k'an dɛmɛ n'o tɛ a gɛlɛyara den ɲɛnama sɔrɔ man di tugun dɛ wallahi ne t'aw nɛgɛ den ɲɛnama sɔrɔ man di tuguni den kɔni bɛ wolo nka ka den ɲɛnama sɔrɔ a sɔrɔ man di i m'a ye ni muso dɔ bɛna waso ne kɔnɔ wa alhamdulilayi kɔnɔya 10 ne y'o kɛ sonden ta ye mun ye sonden ta ye mun ye di voleur a ye mun ye a ye mun ye burukina ye a ye mun ye bubukanw ye a ye mun ye bolibanakaw ye kɔnɔya 10 e bɛ taa feere la non an tɛ kɔnɔya 10 ko ra o an tɛ kɔnɔya 15 ko ra o muso den ɲɛnama wolo hali den kelen don n ko muso kelen ka den de kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ lamaga muso kelen basi tɛ kelen a ka dencɛ kelen ne m'a fɔ serifucɛ m'a fɔ k'a ma kalan m'a fɔ a ma si ɲɛna kɛ ala wele la m'a fɔ ala kɛra somɔgɔ tɛ nka wallahi a jɔyɔrɔba y'a ba ye a jɔyɔrɔba y'a ba ye a yɛrɛ y'o don o la sabu a denw ko olu ma deli ka o fa bolitɔ ye fo n'o o ba y'a wele a bɛ boli kɛ min yɛrɛ b'i kabako i b'a dɔn k'a ma kulo kɛ n'a bangebaga ka ko ye muso caman tɛ hali ka nin den kelen dɔ n'i y'a sɔrɔ n'ala ye baraka don a bɛ se ka jamana bɛɛ wasa den kelen wallahi muso dɔ ka den kelen a bɛ se k'a fɔ ko burukina yan lu o lu bɛ yen min don n'a bɛɛ ka kuransara n'a jisara ye muso dɔ ka den kelen den caman wolo tɛ baraka mais kabini e kɔnɔman don e bɛ commencer ka den mako sa kabini kɔnɔ na kabini e lasirilen don peseri parking ni dɔrɔmɛ 10 carnet 40 a banna parking dɔrɔmɛ 10 carnet 40 i bɛ don u b'i lajɛ foyi tɛ san hali ni dɔ ko gan bɛ san an ka gan kɛ 40 ye mais e ni ala e ta o ta peseri i bɛ 1000 minɛ i ka cɛ fɛ 1000 ko e taara peseri kɛ yɔrɔ la ko dɔw di dɔgɔtɔrɔcɛ ma ko pikiri galon ka galon babaw tigɛ den min b'i kɔnɔ i b'a kɛ jago ye k'i den to kɔnɔ k'a kɛ jago ye n'o den bɔra a jɔyɔrɔ bɛ kɛ baara ye dɛ muso a kana galon tigɛ a ye to tiɲɛ na min tɛmɛna a y'o yafa deli ala fɛ a y'a to cɛ k'a dɔn ni tiɲɛ ye ala bɛ barika don a denw na an bɛ taa wagati ka dɔgɔ Fatumata Zahara a jogo bɛɛ tɛ se ka fɔ su in na naam naam كانت رضي الله عنها لا يجري لسانها بغير الحق ako Fatumata Zahara a t'a nɛn don ko ra ko min tɛ tiɲɛ ko ye an ka taa ولا تنطق إلا بصدق a tɛ sɔn ka kuma fiyewu f'a ka sɔrɔ tiɲɛ don n'a ko n ko bɛɛ b'a dɔn min bɛ fɔra tiɲɛ de bɛ bɔra da la naam
ولا تذكر أحد بسوء ati sunga juguma fo ka shima ni Fatumata Zahra jogo yi ka mɔgɔ ka juguma fɔ ka kuma jugu fɔ ka di mɔgɔ ma wala ti sunga le kɛ muso kana yala ka mɔgɔ ka gundo fɔ cɛ i yɛrɛ fana kana yala ka mɔgɔ ka gundo fɔ kana mɔgɔ lebu kana kuma jugu fɔ mɔgɔw ma muso n'ala yɛrɛ k'i cɛ ye i muso ɲɔgɔn min bɛ ni fɛn t'o fɛ kana waso kunna i muso ɲɔgɔn min bɛ ni ala ye denko nɔgɔ gɛlɛyaw ma kana i ka denko kɛ ka waso kunna a kun ka tɔɔrɔ tɛ se danfɛn foyi ma mɔgɔw bonya dɛ wallahi an bɛ ɲam ɲɔgɔn na ten an tɛ ɲɔgɔn tɛ teri lɔ ni dɔ sera yan sisan karamɔgɔkɛ min sigilen bɛ 16 kɔnɔ ale b'a ye ni karamɔgɔkɛ in ne de ka bon ni jama bɛɛ ye bɛɛ b'ale le lamɛnna ka sɔrɔ dɔ sigilen bɛ nɛgɛ 16 kan fugulan t'a la tasabiya t'a kan na samara yɛrɛ t'a sen na fini ɲɛnaman t'a la a bɛ min dun bi su in na a t'a bolo nka ala teri don muso i ka baarakɛden min b'i fɛ n'a b'i ka jisuma ɲu ka to ka taa feere a bɛ to ka sara fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɛ ka taa a bamuso n'a fakɛ bɔ sɛgɛn na kana tɔɔrɔ kana kuma jugu fɔ a ma ala ka dunanw don ala ka jɔnw don a b'a halala de yaala la n'i y'a tɔɔrɔ n'a ɲɛji jigira n'a balo wulila nɔfɛ tɛ s'a kɔrɔ dɛ a ye mɔgɔw kɔrɔsi mɔgɔbaya tɛ fini ye mɔgɔbaya tɛ bolifɛn ye mɔgɔ ye adamaden ye ko ala ye nin don a la bama i ka tɔɔrɔ kana s'a ma ko Fatumata Zahra tun bɛ kɔlɔsili kɛ a tɛ sɔn ka juguman fɔ mɔgɔ ma min b'a tɔɔrɔ naam فلا قيبت a wa kɔrɔfɔri kɔnɔ o kuma tɛ k'a t'o kɛ n baw bɛ cogo di muso dɔ ka kɔrɔfɔri kojugu o y'a tɔgɔ la ko RFI a kɛra baara ye kɔrɔfɔri man ɲi Fatumata Zahra tun tɛ maa kɔrɔfɔ a b'i ka silamɛya tiɲɛ pewu a b'i ka lahara tiɲɛ ni mɔgɔ dɔ fana bɛ yan kɔrɔfɔri yɛrɛ de b'a joli la n'a y'a daminɛ wuli ka taa n'a y'a daminɛ kana sigi k'i b'a lamɛn dɛ dɔ bɛ sigi ko kɔrɔfɔri man ɲi ko an kana kɔrɔfɔri kɛ k'a man ɲi mais kɔrɔfɔri mɛnni ka di ale ye a bɛɛ ye kelen ye kana mɔgɔ kɔrɔfɔ jogo n'a bɔra i ka silamɛya la i ka jogo kɛra fu ye mais n'a bɛ taa lɔgɔra kɔrɔfɔri n'o bɔ lɔgɔra ka na kɔrɔfɔli to bɛ fasara kɔrɔfɔri seli min nana kɛ seliji bɛ taa ni kɔrɔfɔri fo ka taa ban a bɛ bolo kelen kɔ maamu o nana ka denmuli yɔrɔ la i ma muso dɔn ye wa mansi min kun tun ale de don a bɛ nin fana daminɛ tuguni muso dɔn fana kun malo tuguni dɛ a bɛ seliji le bɛ taa ten dɛ nka a bɛ kɔrɔfɔri le kɛ fo ka taa ban a bɛ taa lɔ seli yɔrɔ Alahu akibar a bɛ yɛlɛma ka dɔɔni fɔ tuguni ala k'a nɔgɔya muso n'an ko an b'a Fatumata ka d'an ye kira denmuso ni jogo ni kun t'a la cɛw n'an ko ala kira somɔgɔ ka d'an ye n'a nana sigi Fatumata Zahra ka kɛnɛ kan ko Fatumata Zahra tun tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ a kana mɔgɔw kɔrɔfɔ a kana mɔgɔw tɔgɔ juguya fɔ a kana mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ a ye mɔgɔ kɔnɔ ni hɛrɛ ye ala bɛ hɛrɛ k'a ye naam ولا همزة ولا لمزة a ko i k'a dɔn ko Fatumata Zahra a kun tɛ yani ka sigi jama na ka den ka a nɛn bɔ ka mɔgɔ dɔ yira walima ka ɲa kami ka mɔgɔ dɔ siɲɛlen k'a kɔrɔfɔ k'o kun t'a ka baara ye ka mɔgɔ siɲɛlen k'a kɔrɔfɔ k'o kun t'a ka baara ye dɔ bɛ yen n'a bɛ jama na dɔrɔn f'a ka mɔgɔ dɔ le kɔrɔfɔ n'a ye jama tɛ se ka kuma a bɛ kɔrɔfɔli kɛ n'a ɲaden ye walima a b'a nɛn bɔ ka siɲɛlenman kɛ o kama ala ko waylun likulli humazatin lumazatin mɔgɔ bɛ kɔrɔni kɛ ni nɛn ni ɲa kami ye ka siɲɛlenman kɛ ka mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔ walima ka mɔgɔ dɔ ka lebu yira ala ko a ka bɔnɛ ni jangataba ye ala k'an kisi a ma naam كانت رضي الله عنها توادئا a ko i k'a dɔn ko Fatumata Zahra muso de kun min kun ma jigilen don a t'a yɛrɛ bonya wallahi n'aw m'a lɔn ko nin ala kɛra denmuso ye a bɛ n'a cɛ ma ka taa a tɛ bɔ a kalama a t'a yɛrɛ bonya a tɛ waso n'a yɛrɛ ye ka fɔ ne le ye ala kɛra k'a denmuso ye n bɛna n yɛrɛ bonya ka bɔ baara dɔ ma wallahi a kun t'ale kɛ
akuntale ke akiliɲuman ala ka d'a ma ala ka laban ye a b'a yɛrɛ majigin bɛɛ n y'o de fɔ adamaden ala de b'a ka jɔnw dɔn ala de b'a ka jɔnw dɔn كانت رضي الله عنها يكرم زوجها a ko i ka dɔn k'a fɔ ko an ba Fatuma Zahara a ko mɔgɔ de kun min kun b'a cɛ bonya o ma se fɔ ma dɛ Imam Ali kɔni a y'a ladon bɛɛ la gɛlɛya dɔ ye sahaba dɔ sɔrɔ o ko ka dɛmɛ ɲini k'a ye deleke ko de kun b'a la kuma taga surunya fɛ Fatuma Zahara y'a ka kusen ta ka di ko ka taa tapi fara ka kɛ fini ye ka d'a ma ko ni kusen dira ale ma ale ka furu don mais kabini ale furula ka na se bi ma ale ma temps sɔrɔ don dɔ k'a kun la kusen kan muso kusen joli b'e fɛ dɔ bila n b'i kun kɔrɔ i sen yɛrɛ fila la n b'i dɔ kan i bolo la n b'i dɔ kan ventilateur b'i fifara ka kan wallahi Fatuma Zahara ko ale ma se ka lafiya ka temps sɔrɔ ka la kusen kan ala ni cɛ ka lado fɛ ale kun Imam Ali a b'a ladon de fo ka taa sunɔgɔ n'i y'a ye ko Fatuma Zahara lara dɔrɔn a cɛ sunɔgɔra n'a cɛ ma sunɔgɔ la ten cɛ ban ko bɛ se fɛn o fɛn ma cɛ da t'a fɔ ko nin kɛ k'a y'a sɔrɔ a y'a kɛ ala ka nafa n'a baraka ye ala ka nafa n'a baraka ye an y'a ɲini ala fɛ ala ka furu ɲɛ a kama ala ka furu ɲɛ a kama muso ye cɛ bonya ale tɛ lahara ko ye n'i ye cɛ bonya i b'a ye diɲɛ na yan n'i y'a dɔgɔya fana i b'a ye fariya tɛ foyi ye Fatuma Zahara muso de kun min kun sabarinin bɛ sabari ala ka d'a ma cɛw n'i y'a ye kuma cayara musow kan dɔwɛrɛ tɛ Fatumatu y'olu tɔma ye o muso ɲɔgɔn o kama kuma cayara olu kan an cɛw an ka sabari muso bonya da tɛ se ka lakali karamɔgɔba muso de y'a bange faama muso de y'a bange muso ala kɛra somɔgɔ muso de kɛra sababu ye k'a réserver n'o kɛra ala ka sara ye n'o ye an ba Fatuma Zahara ye o de kɛra muso ye muso ka kan ni bonya ye n'i bɛ den ɲuman fana fɛ i muso kana tɔɲɔ kana tɔɔrɔ muso bɔra a faso la k'a baso to yen k'a dɔgɔninw to yen ka kɔrɔw to yen k'a ka fɛn bɛɛ to yen e de kɛra jigi ye e de kɛra a ka fɛn bɛɛ ye mais n'i wulila i bɛ balon ni tɔɔrɔ bɛɛ l'a kan a ɲɛji bɛ jigin taa yɔrɔ tɛ yen n'a k'a bɛ taa fɔ so k'a ka taa sigi ko furu la cɛ kana ale kɛ fantanya n'i bɛ fɛ ka fantanya kɛlɛ a fila dɔ ye to ka nisɔndiya ni muso ye cɛ o cɛ n'i bɔra dugu kɔnɔ ka na i bɛ yɛlɛ ko n'i ka muso ye i ni muso mankan tɛ yen wallahi fantanya tɛ sigi ale dun kɔnɔ wallahi fantanya tɛ sigi olu kɔnɔ fiyewu ala bɛ den d'a ma min bɛ kɛ nafolotigi wala ala bɛ hɛrɛ kɛ e ye kana to lon bɛ n'i ka muso problème bɛ yen n'a ka furu n'a ka foyer n'a guwanni bɛ ka kɛ takam ye ka ban hɛrɛ tɛ n'a ye tuma o tuma e n'i ka muso de bɛ ɲɔgɔn na mankan na voisin bɛ bolo ka na aw dari a ye sabari a y'a kɛ ten jogo ɲɛnama tɛ hinɛ ye muso ra makari ye muso ra e de y'a fa ye e de y'a ba ye e de y'a ka fɛn bɛɛ ye aw sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ Bobo Julaso Fatimatu Zahara ka sanga ni ale ka bangeli ɲaɲari hukumu ye laseli ani tasibila kɛnɛ min sigira ka ɲɛsin ni musoba in ma ka bɛn marisi kalo tile 22 ma san 2022 o de kun bɛ tali kɛ na an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi bilasiralikan minnu bɔra ka di kɛnɛ kɔnɔna na an karamɔgɔ Sawadugu fɛ a mɛn tulo ɲuman la k'o di an ma a mɛnni kɔfɛ min ka bon ni a bɛɛ ka taga baara kɛ ala k'o nɔgɔya an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye ala k'a kɛ Zaharaw bonya kama ala ka hɛrɛ jida an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye ka hɛrɛ jida an ka jamana kɔnɔ k'an ka jamana bɔ bolo la ani alisilamɛ jamana kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ala k'a kɛ alul betu bonya anu hɔrɔma kama ala ka labako ɲuman di an yɛrɛ ma baara in bonya ana karama bɛ an ba bolo Haidara Fatima Zahara Tarawele an bɛ ala deli sijani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di an ba sanuma in ma ani sirifila denbaya kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ni sababu ɲuman bɛɛ lajɛlen ye an fa n'an karamɔgɔ Hadara Janab Asayid Sherif Usman Madan Haidara ala k'a ɲɛmɛ ala ana ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen kalifa ala la ala min ka kalifa ti tiɲɛ haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Fatima Taye Noye, Alakira de Muso Ye Noye, Fatima Taye Noye, Ibora Nora Kakeno